Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye araba ye juin kalo tile 25 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoniw wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka duwani cɛdenw ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn min na segukaw fi an da bɛna don o la fo ka taga se an ka premier ministre ni UEMOA maaw ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila Sibiri don juin kalo tile 22 san 2025 an ka duwani cɛdenw ye wulikajɔ bila sen kan Jalabugu kaw fɛ yen nɔ Segu marabolo la ka tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn biriki 42 la ni o ye cannabis ye an ka voyage kɛ mobili dɔ kɔnɔna la nin wagati in kɔnɔna u ye a jira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn maa min ta ye nin ɲɛnaminimafɛn ye ka se ka tɛgɛ kɛ o ma kofɔlen ninnu na u ka ɲɛmayaso ko k'u bɛ foli ka na se u ma kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ baara in na sabula ko nin b'a jira u ka baara bɛ u bolo da la wa fana ko u mago bɛ mɔgɔw ka kɛnɛya la kunun tarata juin kalo tile 24 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ni UEMOA délégation maaw ye ɲɔgɔn ye délégation min kun ɲɛminɛlen bɛ a ɲɛma yɛrɛ Elena Nozolin Ambalo fɛ u ni u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u kumana fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnmaw bila sen kan cogoya min na ani min ye madame Nozolin Ambalo ye a y'a ɲini an ka premier ministre fɛ kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ an fɛ yan nɔ ko jamana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ani fɛn minnu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ ko o ka don ba la kosɛbɛ ko o ye u ka laɲini belebele ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ye foli ka na se an ka kɛnyɛrɛye cakɛda maaw ma sabula a ye a jira ko wagati min na embargo binna jamana kan ko kɛnyɛrɛye cakɛdaw jɔyɔrɔ yera kosɛbɛ jamana ka sɔrɔ yiriwa nasira la wa a y'a jira fana ko jamana labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka u jukɔrɔma tintin yaasa u ka baaraw u bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na jamana yɛrɛ ka sɔrɔ fɛnɛ u bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ kunun tarata juin kalo tile 24 san 2025 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ni an ka haut conseil des maliens de l'extérieur délégation maaw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye kumaɲɔgɔnyaw falen ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma u ye a da an ka premier ministre tulo ka lajɛrɛ min kan ka kɛ juin kalo tile 17 san 2025 Bamakɔ kɔnɔna la ni o bɛ ɲɛsin maaw ma minnu kan ka na u ka nafolo don jamana kɔnɔna la ka baaraw kɛ yaasa sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogoya min ni o ye forum des investisseurs ye u ye o baara taabolo da an ka premier ministre tulo kan Habib Sila ni ale yɛrɛ ye jɛkulu in ɲɛmaa ye a ye foli ka na se kosɛbɛ an ka premier ministre Musa Ag Atayar ni ale ye an ka ministre en charge des Maliens établis à l'extérieur ye a ye foli ka na se o ma sabula ko a ye u dɛmɛ u ka baaraw la baara tacogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka maliden minnu bɔra kɔkan na ka na an ka jamana kɔnɔna la ni olu kelen b'u cɛsiri
olu ka sɛbɛnfuraw dilanni ko la ani u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na jamana kɔnɔna la ani degun ni tɔɔrɔ min bɛ u kan ko min ye Musa Atayɛri ye a ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa hakilina jugu min ni maa ninnu bɛ se ka o ta ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na o kɔfɛ an ka premier ministre a ye ni maa ninnu fo u ka baara ɲumanw na kosɛbɛ wa a ye a jira fana ko an ka maa minnu bɔra kɔkan na ka na an ka jamana kɔnɔna la ka i mago de olu la ko o ye an ka gouvernement maaw ka jɔrɔnako belebele de ye wa a ye a ɲini fana ni maa ninnu fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka maliden minnu bɛ kɔ kan kuma ɲɔgɔnya ka se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min yaasa dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin o ma ko falen ninnu ma o ka lase u ma teliya la. O tile ɲɛma ni o tun ye Dr Mumuni Gindo ye ni ale y'a ka baarakɛlenw sɛbɛnfura di an ka premier ministre général de division Abdulaye Mayiga ma mais kalo tile 30 tɛmɛnen ni ale ka baara banna juin kalo tile 2 san 2025 an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko o tile kɔnɔna la ni wagati in na ko maa tɛ yen nɔ min kɛlen bɛ ka o tile ɲɛminɛ ko kabini ni Mumuni wulila ka bɔ yen maa ma sɔrɔ ka a nɔrɔ bila wa a jira la ko Mumuni ka baaraw kɔnɔna la yuruku wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ o baara minnu kalifara a la kɛmɛ sara la a sera ka 63 de ɲɛnabɔ a sera ka nafolo kasabi sefa wari miliyari 32 de don jamana ka waganden kɔnɔna la ani a jirala fana ko ni Mumuni kun taara congé la walima ni a tun man kɛnɛ walima ni a taara taama la maa min bɛ a nɔrɔ bila ni o fana ka kɔrɔ ni tɔw ye ko o ka baara dan sigilen don o tɛna na se ka baara kɛ i n'a fɔ sariya kun bɛ Mumuni yamaruya ka kɛ cogoya min na k'o kelen bɛ ka degun belebele de lase OCLEI jɛkulu kɔnɔna la nin wagati in na wa jirala fana ko OCLEI baarakɛla maa 12 min tun bɛ yen ko an bɛ wagati min na i ko bi maa 7 dɔrɔn de bɛ ka baara kɛ sabula maa 1 ko o tɛ yen a bɛ san 1 bɔ maa 4 tɔw olu ka baara kan ka ban ni Desanburu kalo ani Novanburu kalo in na san 2025 o hukumu kɔnɔna la an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a ɲini ko fɛɛrɛw ka sigi sen kan yaasa Mumuni nɔrɔ bɛ se ka bila cogoya min na sabula ko sariya ɲɛkɔrɔ halisa min ye Mumuni ye ale de ye OCLEI ɲɛmaa ye wa dɔw yɛrɛ ye a jira ko a yɛrɛ ka mandat kun kan ka ban fo san 2026 de. Tɛnɛndon juin kalo tile 23 san 2025 Kɔnɔbugu mairie Segukaw fɛ yen nɔ marifa cila dɔw taara bin ŋani ta ka ɲɛsin Kɔnɔbugu mairie ma min kɛra sababu ye ka an ka finitigilaka 3 ka olu jogin u ye mobili dɔ fana tiɲɛ ani min ye mairie ka salle de délibération ye u ye o fana tiɲɛ nin wagati kofɔlen in na maa minnu ye nin waleya jugu in kɛ u kɔni ye u kunna ŋaɲa kɔnɔna kan tɛgɛ ma se ka kɛ u la fɔlɔ. AES ka farikolo ɲɛnajɛ min labɛnnen bɛ an fɛ yan nɔ Bamakɔ kɔnɔna la kunun tarata juin kalo tile 24 san 2025 taekwondo maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports kɔnɔna la min kɛra sababu ye min ye Niger ye ale wulila ka i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye ni médaille d'or 4 ani bronze 1 Burkina Faso olu ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni médaille d'or 2 ani médaille bronze 3 ye Mali ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ ni médaille d'argent 4 ani médaille bronze 1 ye. An ka sanfɛ kalanso ni o ye NSUP ye o kalanfaw ka syndicats ye ɲɔgɔn najɛrɛ kɛ juin kalo tile 17 san 2025 lajɛrɛ min kɔfɛ u ye u ka baarabila sɛbɛn di an ka ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social ma ni k'a jira ko u bɛna baarabila sɛbɛn kɛ juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 12 la wa ko n'u ka laɲiniw yɛrɛ ma sabati u ye don min kofɔ fɛnɛ u bɛna dɔ fara u kan. Nin wagati in na Buguni mairie kɔnɔna la yuruku wale dɔw ɲɔɲalen bɛ yen o hukumu kɔnɔna la min ye Buguni sous-préfet ye a ye a jira k'a bɛna sɛbɛnfura lase an ka jamana ɲɛmaaw ma yaasa min ye Buguni mairie baarakɛlaw ye u bɛ se ka nɔrɔ bila ni délégation spéciale ye cogoya min na an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko a bɛ san 15 ɲɔgɔn na bɔ ni yuruku wale a ɲɔɲalen don Buguni mairie kɔnɔna la ko wagati sera an ka jamana ɲɛmaaw u ka dan sigi ni yuruku wale in na Buguni mairie kɔnɔna la. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na yaasa Côte d'Ivoire ni Guinée Conakry dan bɛ se ka sigi cogoya min na ni jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ
kunu araba juin kalo tile 25 san 2025 maa minnu ka baara bɛnnen bɛ ma ni jamana fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka ni jamana fila dancɛ bɔ cogoya min na. Jakalija Konate ale ye a ɲini u ka duguladenw bɛɛ lajɛlen fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la ko ni maa ninnu bɛna na ka na nin baara in kɛ ko a b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u bisimila cogo ɲuman na yaasa u bɛ se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dancɛ bɔ ani u bɛ se ka taa ɲɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i danyɔrɔ dɔn cogoya min. N'an bɔra yen an bɛ taa Serbe jamana kuntigi Alexander Vučić ale bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko maa o maa ni i b'a fɛ ka maramafɛn sɔrɔ ka bɔ olu ka jamana yɔrɔ la ko fo k'a sɔrɔ olu ka Conseil de sécurité nationale ye yamaruya di i ma n'o tɛ ko olu ka maramafɛn si tɛna bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. A y'a jira ko o kɛlen kɔfɛ ka nin sariya in ta ko maa caman ye minansi ta k'a sɛgɛrɛ sabula ko maa caman ye a jira k'u bɛna mankanw wuli u ka entreprise de défense kɔnɔ nka ko hali k'a sɔrɔ o minansiw talen bɛ ka ɲɛsin ale ma ko nin sariya in kɔni a tɛna wuli wa a y'a jira fana ko ni maa minnu ye sɛbɛnfura don yaasa ka maramafɛn sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ ko u tɛna di i ma ten u bɛna na sɛgɛsɛgɛliw de boloda yaasa min ye sɛbɛnfura finmanw olu ni bugurinjɛlamaw ka se ka bɔ ɲɔgɔn na ani bugurinjɛlamaw fana ni jɛmanw ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. A y'a jira ko nin wagati in na bolodi ɲɔgɔnma bɛ u ni jamana fila dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Chypre ani Azerbaïdjan ye ko u ni jamana fila de kelen bɛ k'u bolodi ɲɔgɔnma maramafɛn ko nasira fɛ wa k'u bɛ maramafɛn min di ni jamana fila in fana ma u ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko a bɛ da ni jamana fila dɔrɔn de ka dugukolo ka a tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la. A y'a jira fana ko maa caman mana wuli o hakili bɛ taa Ameriki la dɔw yɛrɛ hakili bɛ taa Britannique la dɔw yɛrɛ hakili bɛ taa Russie la maa si hakili tɛ to Serbe la o hukumu de kɔnɔna la k'a sera ten sa olu yɛrɛ ka u hakili jigin u ka jamana na yaasa fɛn min ka ɲi u ka jamana ma ka se ka o waleya cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.